بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن عندك ولا بونا فلان بفو ambe bonanga bo jagate amake frobakanya abena lang nationalisa lang national do no lang national do ko ni amajini ka kete lang national do na abzake li ka ba vini ka ke langue officielle des gens weche parce que mali ambe bonanga bo ça munti bonanga me akadoko akadoko ne asikadola surtout ni sikra mo ko ni bon ko ni sira bon ko menen dai kalu na no mai te bamme ni ba fi mo go nyako ni jagwa sikasidola ma fo bamana na une clé obiska fable sabula clé bora clé bora mi sika fo ko une clé na me bamana do ko ni amen clé ko da nga clé nyngoy o tien we ma talan ma talan do ni mo wala na clé ne te nyoy aka gele sigi ka sika ke ka ben ayiwa ni fɔra ko dɔ bɛ ka a tilen e ye ka baara kɛ ka kɔnɔdiya e ye e bɛ ka i den ka don n'a ye wo misɛnninw fɛ dugu la a bila i b'a ye bɔ bɛna k'a kalama a ti mɛn wa i jɛ bɛ tiɲɛ nka n'aw tilenna ɲɔgɔn ye o jɛ sugu de bɛ mɛn sen na a fɔra n'a ka di n b'a fɛ ni sɔgɔma parce que an bɛ sɔgɔmada la fana tile ma gan fɔlɔ o tiɲɛ tile daminɛ don daminɛ a ti tɛmɛ lɛrɛ damadɔ mani kan naamu o fana bɛ se ka fɔ ko n'a y'a mɛn fana i ni sɔgɔma kɔɔri sigiɲɔgɔn an ka sɔn ka kɛ ɲɔgɔn somɔgɔ ye bamananw ko ten dɛ tiɲɛw gɛlɛn t'o dɔn o tiɲɛ n'aw sɔnna ɲɔgɔn ye n'aw tilenna aw bɛ sɔn ɲɔgɔn ye n'aw sɔnna ɲɔgɔn ye i b'a ye ko tɔw bɛ sinsin ɲɔgɔnw bɛ sinsin baaraɲɔgɔnyaw bɛ sinsin badenyaw bɛ sinsin parce que n'aw sɔnna ɲɔgɔn ye o danaya dɔ de y'a bila ye danaya min b'a to aw bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔn ɲɔgɔn ka hakilila caman ma nka n'aw ma sɔn ɲɔgɔn ye a ka gɛlɛya bila ye ko n'i y'a mɛn fana bamananw ko ten i ni su ou aw ni su ko kɔni an ka suma ɲɔgɔn kɔ an ka ɲɔgɔn sutura sigiɲɔgɔnya la an ka ɲɔgɔn sutura o ye tiɲɛ ni sutura tɛ ko la bila ye a ka gɛlɛn awɔ mɔgɔya taalan ba dɔ fana ye sutura ye parce que ko dɔw bɛ yen nɔ a bila mɔgɔ bɛɛ man ka bɔ a kalama i y'a faamu mɔgɔya la fɛn dɔw bɛ yen bɛɛ man ka bɔ a kalama a bɛɛ tɛ kojugu ye i b'a ye sisan k'a fɔ ko e y'a bila i bɛ ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ sisan ka baara dɔw boloda ni jama bɔra baara ninnu boloda cogo kalama sisan e ɲin b'a la i jugu b'a la a siga t'o la o tɛ tiɲɛ ye o kɔni i ɲinw bɛ se k'i dɛmɛ nka jugu fana bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que a ka tiɲɛ dɛ o kɔni siga t'o la o de kama fɔ ko bɛɛ man ka bɔ ko bɛɛ daminɛ kalama i y'a faamu o ko dɔw yɛrɛ fana bɛ adamadenya kɔnɔna na bɔ man ka kɛ olu kalama ni mɔgɔ y'a dɔn sisan k'a fɔ ko nin ye Ablaye Gino ye mɔgɔ tɛ dɛsɛ la bilen dɛ siga t'o la est-ce que o kan ka dɔn ayi o kan ka ni mɔgɔ min bɔra Gino kalama sisan i b'a ye k'a fɔ a tɛ se dugu bɛɛ la misali e tɛna se ka dogo furumuso la Gino fana dɔnbagalajɛ dɔw bɛ so kɔnɔ olu b'a dɔn ko nin ye Ablaye Gino ye ou bien de ni olu ma kɛ e suturabaw ye dun a tɛ gɛlɛya a bɛ o de kama a fɔ ko mɔgɔya la ni aw ɲɔgɔn sutura o bɛ kɛ sababu ye ka sigi fana bama kosɛbɛ n b'a kun jeli mun ye ko sigiɲɔgɔnya ko foli de diyagoya mɛ wajibi don sabula mɔgɔsɛbɛya tamasiyɛn fɔlɔ don n delila ka fɔ ten ni kuma bɛɛ daminɛ fɔ karisa kɔri baasi t'i la i ni ɲankuma i ka kɛnɛ wa o ye foli k'a tigi yɛrɛ lahala dɔn fɔlɔ e tun mana fɛn o fɛn min kɛ sa n'i ma lahala dɔn fɔlɔ a bila o tɛ mɔgɔsɛbɛya tamasiyɛn i y'a faamu o de kama fɔ ko foli ye wajibi ye ko diyagoya tɛ mɛ wajibi don wajibi don nka diyagoya tɛ n'i m'a kɛ ayiwa i b'i yɛrɛ nka n'i y'a kɛ i bɛ ka mɔgɔ min fo ale fana m'i kunbɛn ka ɲɛ nka ne sina ka n'i pan k'i jɔ ten ka san na mɔgɔ sigilen ɲininka dɔrɔn ko ne ko nin yɔrɔ in sira bɛ taa min de maa si t'i kuma ni mɔgɔ ma kuma i tɛ se ka jigin mɔgɔ la ayi siga t'o la ou bien de nka ni nana jɔ sisan ko aw ni sɔgɔma kɔri baasi t'aw la foli kɛra sisan i bɛ sɔrɔ ka ɲinɛ ko ko ne mago bɛ nin dugu in sira la mɔgɔ tɛna na a ɲɛmisɛnnin bɛɛ f'i ye wa siga t'o la nka ne ma mɔgɔ fo mɔgɔ t'a kɔnɔ diya ye dɛ o de kama fɔ ko foli ye wajibi ye diyagoya kɔni tɛ nka wajibi don ayiwa bisimila
abla bi ndane utukalo ekle tan ani duru solo samba fla ani mugani fla naam fasiri bawo sewani ke fasiri gafu kono amna la frete folo mi kasiga okuma wado nyefo mko ye family kasiga soro ko do labla tubarikallah ambada men l'indicateur de nouveau allez mus sebe bi son wadana de asementia ka foko CMSC ni uye caisse moyenne de sécurité sociale faso ka barakela ka pension ko nyina bo chake dadu naam ku ya jira saka foko na wini ga jusira do laben ka bla mo ka buluka mbako nyina ka buluka walsa ka suka ugere nyona naam ko fe ku yentem ni maraba ga jekulu bala ka murusa wanyan tege kono naam o ka so ke ku mo do dona faso ka furwa chala no fonction publique no ba wole ko décret d'intégration naam o ko yentem ya jira ka foko flabe no lu ma ta chugo mata yentem jimi sala fe naam ku ka stiki uka yo o ko oni jamana ko ne bala ka murusa wanyan tege kono ka da ulla halal no de kan o ko fesa ko almay jamana keden ka kele cew ka wuli ka jow sonsuri folo mali jamana kono o ko jamana marabugo kono mbala ka nyini koy misika sumanya tasuma bisika faka tela la chugubina o membe talike jalaki bilendo barkan kan ka foko ye bamanchu sigaroma do tisit kele lawan nuna o ko gaw ko kono mbora ko ka ni son wajira ka nyini ka foko klesa ba konnana u ka mali bila pew o ko douane u ka daga yoro do daela Conakry mali tola o Macky Sall ka le fana makono do Bamako ya biso wadena jenyonya baraw tamando hukumu kono ablandan bismillah bonsoir en defale le repère asementia ka foko kati kenasu bala oko vérificateur général no e faso ka nafolo tayro segasegeli chake dabay oko ale koni ya nyini ka fo jira ka foko fiembe barado kechugula musa kusra kan mimbe wele ko certification ISO 9001 ni oye mako nye siraw kan kena ko ne bolo fengo sira kan iba ka foko nafa ka bukusube ko kanam deje koni balaka imako do akula kusube kajira ka foko aka toboto kanye o kofe mimbi talike sukuru ni bolufen do songela le hukumu kono naam ko yala ko jonne balaka jago kala do kodugo miu ni ulu talaka sharia ula batu CNPM no Conseil national du patronat du Mali o ku ka bara sharia kuro gafew o ku ulu koni belajele songera u kono kuma naam les échos wele ko médiateur de la République no jamana sorna do ma baye o ku ale ka hakilla mingoni am watimne ko sisan o de ka sika halisa ka gere kusuwe jamana do na ku ka hakilla do ani mo chebe sika foka ben chugomina ku abo wuli ka jo bawlani wati laban nuna furondo mimi senemalla furonto o mimi senemalla abla nan ko fendo mini do bala ko tegennemu akola kusube nge ka fronto tegennemu ko do ko tegennemu akola kusube fronto kola ne mo tegennemu fronto kola fronto ajara abla samyena mo jama dune ke ni dafara la ni dala wo fana mo ya ko musa ne do mo vamu do wa ni fronto kadi ngwai ay ko mo fronto ni ja aka fari mo me akadi fari lobi o ke ajadi d'accord ya fa bizarre lobo ka jay aywa ni nyogonote ni munu te fen farma refe suno muram me bagar la sa natura ka na shena jindo glance sa afuno no ngula ba no nyibo ka usama d'accord wene ko flage ko nyene aywa nga ko mi were tabulo no te bita were ta shedo fa ka temenire inshallah go nam ko shifun koni a nyini ka fo barkan ka ko dugu bla tila la nam
CMSS ɲɛmɔgɔ k'u ye fɛɛrɛ sigi wasa ka se ka makoɲɛlaw lamɛn ani ka don u jigi kɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ k'a sɔrɔ makoɲɛla ninnu ma musaka foyi bɔ n'o ye numéro vert ye min bɛ tali kɛ CNPM k'u ka sariya kura minnu kɔni bɛ kala ta kow ɲɛnabɔ a bila dan ko kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka ban. L'indépendant a ko di Ousmane Bokoum k'ale b'a la ka sefa wari $880,000 ɲini indépendant la ko k'a ye a kɛlen don k'u jalaki ka taa n'a ko wɛrɛ kube la k'a jira k'a fɔ ko u ye nkalon da la k'a nɛni ko o ma bɛn a ma k'a sɔrɔ indépendant ɲɛmɔgɔ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maa kofɔlen lafiya assurance ɲɛmɔgɔ de don ko a ka ɲɛmɔgɔya baaraw gulonna wa ko kulu min fana bɛ assurance ko hukumu kɔnɔna n'o ye SIMA ye n'a wele ko conférence interafricaine des marchés d'assurance k'olu fana ye kangari gɛlɛnw da a ye ko kibaruya ninnu dilen ko ma bɛn a ma k'a ye olu wele bɔgɔ jɛnnen kan o kɔfɛ sa ko Côte d'Ivoire kɛlɛcɛ 49 ka lahalaw hukumu kɔnɔ a sɛmɛntiyara k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw kɔni b'a la ka sɛmɛntiya kosɛbɛ olu barika b'a la ka bonya sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛ sɛnɛ waati min na ko Mali sariya tigilamɔgɔw kɔni ye maa kofɔlen ninnu bila kaso la n'o ye mandat de dépôt ye o kɔfɛ UNTM ka laɲiniw hukumu kɔnɔna na minisiri ɲɛsinnen don foroba cakɛdaw ni baarakɛlaw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko laɲini minnu b'u ka gafe kɔnɔ k'a caman ye politique ko laɲiniw de ye a bila dan BMS baarakɛla dɔ Tombouctou ko ale kɔni ni kɛnɛ karaba n'a wele ko Mamoudou Sidibé la Sentinelle kɛlen don ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Stade Malien de Bamako ɲɛmɔgɔ kura mɔgɔ min bilara ɲɛmɔgɔya la wasa ka se ka u ka furanjɛra fanga donatɛmɛ fanga ko ɲɛnabɔ ko to ko Sam Djema o kɔfɛ cɛmancɛ fanga président kɔrɔ de y'ale ayiwa o ko ale kana ko lakilen fɔlɔ an ka donatɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔya ko siratigɛ la ko ɲɛmɔgɔw kuma dɔw bɛ kuma minnu fɔ ko u bɛ to ka u yɛrɛw sɔsɔ min bɛ tali kɛ santimɛli kɛlen don ka jira k'a fɔ jateminɛ kan ka kɛ o kumasenw n'o ko latigɛ senw na o kɔfɛ min bɛ tali kɛ Mali ka lasigiden min bɛ lamɛrikɛn jamana kɔnɔ k'u bɛna o wele bɔgɔ jɛnnen kan sɔɔni ko mun de jalaki binnen don ani ɲakili sugu jumɛn bɛ se ka ɲɛsin Mali ka lasigiden ma santinelle mɔgɔ kɛlen don k'u nɛn don a dɔw ni ɲɔgɔn cɛ l'essor faso ka fasiri o ko Mali sanu k'o bɛna labɛn ka ɲɛ yan nɔ n'o bɛ wele ko ka arafine o ko baaraw kɔni daminɛna cakɛda dɔ sigira sen kan a ko hukumu kɔnɔna na yan nɔ ka ban sanu bɔ Mali kɔnɔ nɔ ka se k'a labɛn k'a ɲɛ k'a bila feere bolo kan o kɔfɛ sa ko Mali ɲakili wulile ko ka bɔ Mali kan CEDEAO ni UEMOA fɛ o ko juru minnu kumana ka ɲɛsin an dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko juru bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka sara an bɛ waati min ko sisan ko jamana bɛɛ lajɛlen sara gawo ko sifun kɔni ye a ɲini k'a fɔ ko Barkani ka Mali bila pewu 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 Afro basket npogotigini minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan alondani ko olu kɔni ye san sɔrɔ kosɛbɛ sabula ko wulila k'u jɔ ni nɛgɛba ye cɛ kɛra sabanan ye cɛw kɛra sabanan ye cɛ ninnu t'a la u ka kɛ musomanin ninnu ɲɔgɔnnaw ye sa ayiwa o kɔni siga t'o la le Malien ko Poutine ni Assimi ye ɲɔgɔn wele o k'u ye mun fɔ ɲɔgɔn ye nɛgɛjuru sira fɛ Malien bɔlen don a dɔw kalama u bɛ se k'o dɔn cogo di ka ɲɔgɔn wele u b'o kalama o kuma o tun bɛ téléphone na ayiwa le Malien ko ten dɛ k'u ye mun fɔ ɲɔgɔn ye olu bɔlen don dɔw kalama min bɛ tali kɛ UNTM y'a ɲini ko yanni utukalo ka sa o ko sariya minnu taara walasa ka mɔgɔ dɔw don forobaca la n'o ye degré arrêté d'intégration ye ko ka u bɔ a ma o kɔfɛ ko Mali kɛlen ka jira ka ban kelen kɔ Allemagne kɛlɛcɛw ka pankurun dɔw ka pan Mali yɔrɔ dɔw kunna Mali ɲɛmɔgɔw fɛ o ko u ye u ka baaraw sonsori fɔ ka se waati wɛrɛ ma fɔ ni bɛn kɛra kow la waati mun na
wasa kala taw ka se ka kɛ ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ wa ka donatɛmɛ fanga kuncɛ modèle Mali o ko ale kɔni y'a jira ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u ye layidu minnu ta jamanadenw ye u ka se k'u layidu bɔ u sira fɛ. An b'a kuncɛ le challenger ye inshallah. O ko an ka Mali finitigiw ka minanko siratigɛ la ko kuma cayalen don ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛlen don ka i yɛrɛ kɛ a ko dɔnbaa ye nin waati laban ninnu na. Expert. O ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jateminɛ kɛ ka o ko ninnu lakile sabula ko fɛnw don minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka finitigiw yɛrɛ ka baara dɔw tiɲɛ u bolo. Ni u ka minɛnw nali kumaw fɔli ni o jaw bilaliw ma jateminɛ. O kɔfɛ an ka jagoko minisiri ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ɲɛfɔcogo foyi tɛ ani dalilu foyi t'a jira ka jo di jagokɛlaw ma k'a fɔ k'u ka suguro sɔngɔ yɛlɛn ka se nin kisɛ ma ko sababu foyi t'a la. Min yɛrɛ fana bɛ talikɛ CNPM ka tɔnsigi balalen min kan ka kɛ wasa ka ɲɛmɔgɔw sigi o ko yala ko labɛn minnu b'a la ka kɛ nin sen ko nin ye an bɔtɔ ye gɛlɛya in kɔnɔ pewu wa ɲininkali tɔ min bɛ yen jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔ min tun bɛ Mopti n'a wele ko Basori o ko ale kɔni soma yɛlɛmana ko Mopti ka kɔni ye tasi bila ka ɲɛsin maa ko fɔlen ma min ni a jateminɛna k'a fɔ ko misala ɲumanba don sifinw bɛ se ka ɲɛmada min ka kɛ o ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la sɔgɔmada n'a kunnafoni teli kumabɔ ye nin ye. Tubarikala bamanan André n b'i segin kɔfɛ bi an bɛ 15 août de la mais kunu ye 14 août ye 14 août comme an ti kunnafoni di bi n bi 14 août 2013 a bɛ bɛn mercredi donya de ma conseil des ministres senfɛ o conseil des ministres a yamaruya ɲɛma tun bɛ président par intérim bolo ale tɔgɔ ye professeur Jankunde Traoré a bɛ ni la tulo b'an na ni waati na parce que a b'an lamɛn an b'a fɔ a ni sɔgɔma o waati na a y'a sɔrɔ premier ministre tɔgɔ tun ye Jango Sisoko ala ka hinɛ ale fana a sɔmɛlɛma na bɔ waati min na ala ka hinɛ ale o conseil des ministres ye décision ta ko à titre exceptionnel on va nommer au grade de général de corps d'armée le capitaine Amadou Aya Sanogo, auteur du coup d'état du 22 mars 2012 sur Amadou Toumani Touré. Capitaine général 4 étoiles ça. Général 4 étoiles. Ko ka Amadou Aya comme aya barake ale de coup d'état ke ulu ko coup d'état konyen do anga sharia la de mais ka anisoja ka asara o babo capitaine ya ka ke général de corps d'armée. Okori, commandant, lieutenant-colonel, colonel-major, général de brigade étoile fla, général de division étoile saba, ninjalashi amado. Car toi, capitaine Adron, il y a balanga que général de corps d'armée. Général de Nehagli Bala, qu'on l'a bombardé de grade. Voilà. Donc, il y a Kerry général. Au donc, quel est, on a mis au grade de général de brigade, le colonel-major Didier Dako. Il était le chef des opérations militaires à Gao. Ce même jour, à titre exceptionnel, le colonel Moussa Senko Koulibaly, ministre de l'administration territoriale, organisateur des élections présidentielles, lui aussi a été nommé général de division à titre exceptionnel. Ou trois, ou ça va, le donnant décret. Ou ça va, général Abe sharata la ɲɔgɔn fɛ an bɛ waati min na bi Sadasu Kunda Sadasu tɛ yan mun jɛlɛ bɛ a ye taa ɲɛ a tɛ parce que Musa Traoré ni ATT de tun bɛ u fila dɔrɔn de tun ye général d'armée o ye étoile la 5 étoiles donc olu dɔrɔn donc an bɛ waati min na bi général si tɛ yan mun jɛlɛ bɛ a ye nɔfɛ mais a ye mun bɛ général la ka tɛmɛ Sadasu bɛɛ kan ale bɛ yɔrɔ min na a tɛ baara si la baara si ma kalifa la a Sadasu baara o a civil baara o a diplomatie o a dalen don a ka so a bɛ wuli a bɛ dumuni kɛ a ka bɛrɛni ta mɔgɔw b'a kɔrɔsi a bɛ taa yɔrɔ min kɛ a bɛ segin a tɛ fari la an b'a sara
aya dɔrɔn tɛ ne b'a fɔ ko faso ka kan ka nin ko in jate minɛ ni a ma k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ye faso baarakɛla ye kɛra sɔrɔsi wala kɛra civil ye a jate kan ka minɛ parce que caman bɛ so nin cogo la taabolo ye caman ba de bɛ so bon olu u dun bɛ se ka baara kɛ jamana ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ ka baara ninnu dɔnniya ba b'u la nka u sigilen don so kelen bɛ yen ale yɛrɛ sedase yɛrɛ bolo ko sedase a taara tuguni Musa Singo comme que politicien ale politicien ale ye jɛla yɛrɛ bila k'ale tɛ sɔrɔsiya la a sabanan ale u y'a bɔ sedasiya la fɔlɔ u y'a ɲɔngiri ko taa kɛ ambassadeur taa jamana ko kan an y'i bila ambassadeur ya la jiji dago yɛrɛ mankan sumana pewu u y'a bɔ a bɛ ambassadeur ya la a tɛ fasa yɔrɔ kan o tɛ waati na kun a tɛ Mauritanie de ou bien yɔrɔ jumɛn est-ce que a tɛ Chine fanfɛla de la ni Mauritanie tɛ Chine don o dɔ la ye donc ale fana u y'a kɛ ambassadeur ye sisan ko taa i lafiya yɔrɔ la i ye kɛlɛ kɛ sisan a ka ɲi mais ne b'a fɛ ka mun yira ce n'est pas la première fois que dans un titre exceptionnel on fait sauter les gens. Le général d'armée Moussa Traoré, président de la République, chef de l'État, auteur du coup d'État aussi contre le Modibo de 1968, qu'a coup d'État qu'a sera blessé là. Ou quoi à titre exceptionnel, allez faire avec un colonel. Ya pan. Wasa ka sera to fana sanfɛ. A to ɲɛɲɔgɔn tɔw sanfɛ. Donc allez faire ma capitaine Jalado, à mon commandant Jalado, à mon lieutenant-colonel Jalado. Kato lieutenant o y'a pan ka kɛ colonel. Est-ce que a y'a ta ɲɔgɔn na kɛra? A y'a ta in ban. A ma ban dɛ. Kato colonel yɛrɛ fana. O y'a pan ka kɛ général d'armée. O fana kɛra Musa ye tuguni siɲɛ fila. Fɔlɔ o y'a bɔ lieutenant ka colonel, filanan o y'a bɔ colonel ka kɛ général d'armée. Voilà. Mais a sabanan ye jumɛn o de ye no comment. Ale donna sa dation la k'a sɔrɔ ale n'a jala. Général Gamou. Il est rentré dans l'armée directement en tant que colonel. À titre exceptionnel aussi, par le biais de l'intégration. Donc, hakili do nimbe kara mogo wale ayata te kelende akero. Kato bamanchia la, rebellia la, ouye fembla, malfabla, pacte 92. Ale ka ouye ale do sadasyo la naka colonel Jalaye. Donc ala melo sadasyo la kuria la de. Ala na ale ke Jalaye ga do. Kato colonel la fano ya ke jinale. Kabako do ko do munun mo kan hakili tula ko so wala ba be ko de yiri le ka fu yebi ko no make ka caya na make ka caya ngele munun kera ango fo mo ye donc nun kera pour ko mo ka do ayata kera muta te kera gamuta kera do rebede mais nun de donne de mo fe ko mo to mo bi nun do rek mo ne mo bi nun do voilà et puis nun fana ko ba ke voilà do bala ka tanya ko ba ke voilà ina fo gamu gamu ko ne alsa nga dana ba kan ouais a bɛ ka ko caman kɛ jamana ye an b'a fo la ani k'a ɲini jamana fana fɛ u ka faso baarakɛlaba minnu bɛ n'u bɛ so n'u tɛ fɛn na u k'a ɲini k'u bolo don baara la bilen i Traoré Jite soldat sans grade